Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan wajabate an bi bela jele fo nungu walimando san ye bugali minge hali bi naka bi e ka do kangolo kandinge sonde ka yafa nyini lambe ko fe muradu ka nyini Ahmed Dekte fe aka wuli ka joke kuna foni anga da kulu walu Jeka pub kaka firfan la kodon Karamoko batungara namu bala to ko beli wajabate ne ben keleku bi boni seben mi nu kama le combat seben bura ni aboluko chien ba saba keme fla bi shegi ani nani wajabate ikado mura keleme kanze be koro degu o ngallame ba una fami ali soro seben keba atwade ko burama keta Burama Keita ko akika do somalena jereja kulumi na bi jamana sharabulu nyenabo ko de mako CNT ka wuli ka joni chesiri bi ikado korofo chama unabwaka bi minye korofo kunvoloy no ya akuluma e ode sharakise kata Sherakise mi ni obina wolo aywa mi ngoni ma minu nye kudeta ke utikalo kletani shegi obi makuto chugo mi o sherakise tali obe mi ni mi mana ode ka damene bila foka ta fo mi ngera uti nyininga ikado bote ku nofe uti jalaki semane kala ko ni songo ni ngera ma ni bengero ka boje bote ikado aywa shera ko ne abama yelemani anga jamana kono obi ke wajibi mi nye awa deputy blo no sente ikado dafale do o gouvernement ma chama vana be nyingali bitake minuna ni munye sebanye anye mizalo ninga bole komba kono akabi bolla karamo da batu rande ben tigado nouvelle horizon fasire ba no ye demba konte demba ko esige minye docteur Shugel ko kala maiga karamo da batu ngora ko ni shumu media obi don kabini shu ko tola sigatola ko e docteur Shugel ko kala maiga karamo da batu ngora akara akilina nyumanta ba ye ninga ke sababu nyuma ye minye yentem ka grave illimité ningo bali fasire ba ko ako siga ko nintemina yentem na le central syndicat belele bay anga jamana kono laje do boloda kuna shini laje niya laje akilna mutumbula kana mo da batungara odi kata bara blanc pentengelo no ye grafu illimité fasiri ba ko bandawu aleni muktar wan ka fanga ulubo shido iyentemi wuliga jomta ni ku sigare fasiri ba ko ako minye iyentemi uya yira ka fo ulube kelamina mo ko kote maliko do sabu be layne muke na sorola abike eforoba barakelo bela jele ne ye fasiri ba ko yaguba katile ana jenyon uye e commission do sigi senga o ka wuli ka barake o commission yi oni Shugel ko kala maiga uye nyanye nyanye kono kana mo da batungara jigisigi bi kuma chama fora o commission yi oni colonel Ashimi Goita uye nyanye aye jigisigi bi kuma tani ku sigare o fana mateme ka boy o conseil islamique du Mali no yi Mali islamo ka tomba o jira jakulu nyema Sheikh Ousmane Madani Sherifo Aidara uno fana basande fasri ba ko kana mo da batungara ni nyanye bela jelembe blamina min kono o de yentom be galla ina min ke o ka laje Mali be siga minyina bo ni watula o ka nyina bo jona Mali te siga minyina bo heleni uka haketo uka ubulu fasiri ba ko ako minye yentem uya yira ka fo ulube kelamina mo ko kote maliko do sabu be layne muke na sorola abike eforoba barakelo bela jele ne ye fasiri ba ko yaguba katile ana jenyon uye e commission do sigi senga o ka wuli ka barake o commission yi oni Shugel ko kala maiga uye nyanye kono kana mo da batungora jigisigi bi kuma chama fora o commission yi oni colonel Ashimi Goita uye nyanye aye jigisigi bi kuma tani ku sigare o fana mateme ka boy o conseil islamique du Mali no yi Mali islamo ka tomba o jira jakulu nyema Sheikh Ousmane Madani Sherifo Aidara uno fene basande fasiri ba ko kana mo da batungora ni nyanye bela jelembe blamina min kono o de yentom be galla ina min ke o ka laje Mali be siga minyina bo ni watula o ka nyina bo jona Mali te siga minyina bo heleni uka haketo uka ubulu daw dusula kana mo da batungora ninga ko ma ka bela jelenga sarada makanye o kan fasiri ba ko fena mateme ka boy bola am tola de anga na bogo shinga ka binga am tola aywa furuba barakelaw yi fasiri ba ko kana mo da batungora minye koma taxi tanga gunga segu o kuma minye barakela munu tumena tike koraka bo barala ka sabo ke izini ko ni ale desara o kuma ku ka ku bela jelenga izini ka daile kurai yoro be ko furuba yoro malidun kan ka baraka yoro munu nu desaleno ku ka akiyaw soro yentemu ya anyini ku ka hakiyaw nyena bo jona o ka di Shugel ku kala maiga ko bil haki ko sigatala
Asimi Goita ko karamɔgɔ daba tungora ko fɛn fɛn kan ka kɛ k'a b'a bɛɛ kɛ wa k'a tɛ kɛ kuma duman nin na min t'u bolo o kuma karamɔgɔ daba tungora filɛ nin ko ye baara daminɛ ndɛnba Wajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Yusufu Kamara Yusufu ko minisiri min n'a bɛ nafolo kunna Wajabate i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamana a bolo bɛ se ka don foroba wari la jango farafinna nafolomuguba min bɛ yen ni a bɛɛ lajɛlen kun jɔra coup d'état waati i hakili b'a la min ye a bɔ CEDEAO ye a kun y'a jira k'a fɔ min ye gɛlɛmisɛnnin caman ye bɛna Mali sɔrɔ jɔ ko wari i k'a dɔn o bɛnkan sɛbɛn caman kun bɛ yanni coup d'état cɛ wari in cɛ 24 miliyari 900 ani miliyari 10 o wari de balannen don Wajabate i k'a dɔn minisiri min kɔni bɛ nafolo ko kunna min kɔni ye a kunna siniko ye a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin banki bolo minnu bɛ yen n'olu kan ka nafolo suru ayiwa jamana kɔnɔ u m'a fɔ k'a ti di bilen nka min kɔni ye makɔnɔni ye sɔmin kɛra k'a fɔ bolo bɛ bɔ wari in ka Mali kan k'a sɔrɔ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ka ɲɛsin o wariko de ma sɛbɛnnikɛla ko min ye video conférence ye n'o ye ɲɔgɔn ye ka kumaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye banki minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ ɲɛmaa ye Kofi Novi ye ale min ye directeur des opérations par intérim i k'a dɔn ayiwa Banque mondiale n'a sigilen bɛ ayiwa Washington i k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ in sɛbɛn kɔrɔfɔ i k'a dɔn kow kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ nka wari dili faamaw yanni sɔɔni cɛ u b'u bolo bɔ a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Banque mondiale ka ni nafolo min ni sigi kelen don k'a kɔnɔ a balanko kun tɛ dɔwɛrɛ coup d'état min kɛra ministre Sanu a kɔni bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la projet 29 miliyari 900 ani miliyari 10 CFA wari Wajabate n'o surula sisan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn gɛlɛyaba min bɛ yen o bɛ sɔn ka duga nka a balani kɔni kɛra coup d'état sababu ye sabula wulikajɔ ni kangarida minnu kɛra a yera k'a fɔ hakaja Mali kɔni bɛ sɛbɛnkɔrɔsɔn bi min b'a to fɛn o fɛn ɲinina o bɛɛ bɛ dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'œil du peuple jamanadenw ɲɛkisɛ karamɔgɔ daba tungora fasiriba n'o ye la rédaction ye bɛɛ ka jɛ k'a sɛbɛn o y'a yira k'a fɔ ŋanamu juguya an ka jamana in kɔnɔ ko ɲɔ ɲanbɛ fasiriba ko min ye Otile ye o ɲɛma n'o ye Mumuni Gindo a n'a jɛɲɔgɔnw ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu boloda ala tɛna mɛn a baara bɛna dabɔ a ko ka hakilinajigi dɔ kɛ cɛjan bandaw ale min gɛnna ka bɔ fanga la Asimi Goita fɛ a ko don min na a bɛ sigi malidenw kunna a ko ale kɔni tɛna fɔ sa ko faso wari tɛ dun nka min ye wari damatɛmɛ dunni ye dunko juguya minnu kɛra ka kɔrɔ karamɔgɔ daba tungora k'a bɛna bɔ u ni kiiritigɛlaw cɛ u ka baara ka fɛsɛfɛsɛ a ko ni min nɔ minɛna la karamɔgɔ daba tungora e n'a fɔnɔ i b'a fɔ ko a na kunna i kan de b'a ko nkɔyɔ siga t'o la parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye Mumuni Gindo ye o kuma bandaw a n'a ka jama u ma se ka baara latigɛw ye u ka se k'u ka baara k'a kɛcogo la a ko an bɛ don min na ko bi bandaw ale taara ka bɔ yen jɔnni tile bɛ yen o de Asimi Goita ye a ko Asimi Goita ani a ka premier ministre n'o ye Sugali Kokala Mayiga u ye sira di kiiritigɛlaw ma min ye Mamadu Kasoke n'ale yɛrɛ ye kiiri ministre ye karamɔgɔ daba tugura n'ale de kɔni tun bolo bɛ dunko jugu ale ni ŋanamunŋanamukɛlaw ka dossier la a ko dira tigi yɛrɛ ma kɛnɛ filɛ so filɛ bolibaga filɛ fasiriba ko a ko min ye Otile ye olu ka sɛgɛsɛgɛli baara minnu bolodara a ko siga kɔni tɛ min na u ye dossier 2 labɔ k'o da tabali kan o ye ORTM ale ka wari tununko kuma ye ORTM ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ daba tugura o ye CENI ye CENI ɲɛmaa minnu tun bɛ ka kɔrɔ équipe kɔrɔlen na a yirala k'a fɔ ko ŋanamu caman kɛra wari kasabi caman o tununna min ye nin dossier kumaba 2 ye o kɔni danbɛ Mumuni Gindo ale ka tabali kan karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye sa o daminɛna a ko siga kɔni tɛ min na o kuma machine ma min ye ORTM a ɲɛmaa kɔrɔ ale bɛ wele k'a ɲininka dalakan na CENI ɲɛmaa kɔrɔ o fana bɛ wele k'o ɲininka dalakan na sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra karamɔgɔ daba tugura n'o ye fiɲɛba minnu sɔrɔ olu kɔ n'o ye faso nafolo ye n'a tununa wari in tununa a taara min ɲama dɛ n'a ye yɔrɔ dɔnna karamɔgɔ daba tungora k'a yira k'a fɔ a dira min kama don n'o dafɛ u mago tora u bɛ t'u ka denbaya kɔnɔ nka n'a yera k'a fɔ wari mun taara ka d'u ma faso nafolo u y'a nɛmu u n'u jɛɲɔgɔnw y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ kuma k'u bɛ t'u dada bɔgɔ jeninen kan a ko siga kɔni tɛ min na juge mun bɛ yen n'u kan ka nin sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda olu dɔnna ka ban dossiers taara ka d'u ma karamɔgɔ daba tungora a tɔ tora dɔrɔn u k'u wele k'u ɲininka a ko in kɛra cogo di masaran ka shɔ bɛna kɛ t'a la sisan kow ɲɛ bɛna dɔn siga t'o la an mɛnna
non an ɲɛ mɛnna sira la nge kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate mɛn keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali émergent sɛbɛnni kɛbaa to a de ko Dawuda Bakari Kɔnɛ Dawuda Bakari ko a ko hali bi an ka to sira tɔ lama Bɔjibate ni maa min di bonya i yɛrɛ ka n'o bonya i k'a dɔn ayiwa tubabuw kɔni kelen bɛ ka anw minɛ jɔn ye n'o tɛ nin kuma min n'a fɔra jamana faamaw fɛ k'a ɲɛnabɔ Bɔjibate n'o beti gol hali bi ninnu kɔni bara k'u sɔn malidenw nanini ani malidenw lajabali Bɔjibate e yɛrɛ da ko n bɛ nin jamana in bonya sariya kisɛ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n b'a bonya Kanadakaw ka sanu bɔ dingɛ min bi yan Bɔjibate i k'a dɔn ayiwa kuma fɔra a ye ani fɛn mankan a ye sariya sɔsɔ wa min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye a dɔnna k'a fɔ fɛn o fɛn kɛra i k'a dɔn bimakaw kan a ma suɲɛ Bɔjibate n'i ko i b'o jamana kelen bonya i b'o jamana kelen ye o ka sariya bonya hali bi e de mun ba b'ale kuma na Bɔjibate min ye betigolu ɲɛmɔw ye u bi wuli ka jɔ la don o don mankankura an bɛ taa fɔ tubabu jamanaw ye an bɛ taa fɔ ayiwa jamana wɛrɛw ye olu ka wuli ka jɔ boloda Mali minisiri de y'a fɔ k'i ta tɛ tiɲɛ ye o bɔlen kɔ e yɛrɛ taara Cour suprême na Cour suprême ko k'e ta tɛ tiɲɛ e dun b'i sɔn hali bi n'a ka bi n'a ma da aw ma Bɔjibate k'a dɔn aw na taa fɔ jɛseleke naani jamana wɛrɛw ye yalima o tuma olu bɛ Mali b'olu de ka kutumu kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko Bɔjibate i k'a dɔn tubabukɛ a fɛɛrɛ ka bɔ a ka dabali ka bɔ Bɔjibate diɲɛ jamana o jamana n'i ye tubabukɛ kɔni ye ŋanamu ani kɛlɛ banbali la ka n'a siga i k'a dɔn a jo t'a la bi a jo t'a la n'o tɛ Canada Bɔjibate k'a fɔ de wari bi bɔ ka di maa ma ŋanamu sira kan n'o ye corruption ye o ti kɛ n'i y'a ye tubabukɛ y'o kɛ a b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a taara k'a bolo da Betigol Bɔjibate ninnu di Mali bonya ninnu ka sirati Mali fɛ u ka hɛrɛ u b'o de ɲini u bɛ sɔrɔ min kɛ jamana kɔnɔ u b'o de ɲini Bɔjibate ko in daminɛ ka n'a bila bila min ni min fɔra min ni min kɛra a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnna Bɔjibate i k'a dɔn ayiwa jamana sariyabolo ye min fɔ sanu bɔ dingɛ na a bɛɛ lajɛlen dafara ni sɔsɔli kelen kun kɛra a la mɔgɔ b'a fɔ ko tiɲɛ don nka n'i ma sɔsɔli ma k'a la bi ma k'i kan Bɔjibate e ko hali bi n'a ka bi sabula i delilen don o de la faamakɔrɔw bolo Bɔjibate k'a dɔn a ka di ye waati min i b'a tigɛ k'a tugu kuma min n'a ka di ye a bɛ d'i ma n'i t'a fɛ kuma min i b'a fili Bɔjibate ni jamana yɛlɛmana ko jamana kura i k'a dɔn a cakɛda min ni bɛɛ lajɛlen bɛ girin la a nɔfɛ e ye sariyaw sɔsɔ sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔr'i fɛ Bɔjibate ni an yɛrɛ ma hinɛ an yɛrɛ la sa sababa dɛ nin Kanadakaw Bɔjibate tubabu jamana i bɛ taa visa ɲini bɛɛ ba an ka minisiriw bɛ taa u b'u gɛn u tɛ visa d'u ma yɔrɔ t'i bolo k'i plaignye i bɛ taa mun fɔ e tɛ k'i plaignye maa ye n'u u t'a di ma a banna foyi t'o kɔfɛ alors aw ka jamana ye sariya jamana anw da t'a ye nin ye ɲɛdɔnna ye la kibaru ninnu bɛ yaala la hali bi Mali kɔnɔ u m'u gɛn de wa Betigol kan ka fɛn o fɛn b'u bolo k'u a bɛɛ de minɛ k'u gɛn pewu ninnu de kɛ hali coup d'état ninnu b'a ju la suɲɛni min kɛra n'a kumaw cayara miliyari joli miliyɔn joli olu de ma taa wari di o kɛra jɔn bɛ se k'i sigi ka ninnu lajɛ jamana in kɔnɔ ko i tɛ tiɲɛjɛla f'u ye Betigol kan ka gɛn de fo ka wulusiw nɔfɛ Bɔjibate tubabukɛ n'i ye tubabu ye ka wari ta k'a di diɲɛ fɛn o fɛn la i b'a sɔrɔ a bɛ min sɔrɔ o kɔfɛ Bɔjibate dan t'o la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'a sɔrɔla ninnu bɛ Mali bonya Mali ka gɛlɛ o ye gɛlɛya da ye bi yalima nin ɲɔgɔn na kuma kolokalaw ani nin gɛlɛya kumaw ninnu kan ka nin da ka jamana in sɛgɛrɛ wa jamana in ye fɛn bɛɛ d'a ma Bɔjibate i k'a dɔn kabini diɲɛ ka di a bɛ sanu dingɛ kan k'a bɔ cogo min ka d'a ye sɔrɔ caman de kɛra n'i ye ninnu ɲɛ hali bi u bɛ wuli ka jɔ nin mankan na sɔrɔ min bɛ yen dɛ Bɔjibate u b'o de nɔfɛ n'o tɛ Mali janya tɛ u ta banna o ŋanamu sɔrɔla ka ban u ta banna dɛ Betigol u ta banna pewu non ninnu kan ka gɛn de Mali kan ka ninnu gɛn de dɔ kɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali émergent kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don ko kura l'œil du Mali maliden ɲɛden n'o ye Serge Bamba a ko politique kuma karamɔgɔ dɔ bɛ tugura san 2022 Masaran ka sɔ bɛna kɛ t'a la tuguni jɔnni de bɛna kɛ Mali masakɛ kura ye transition tɛmɛnen kɔfɛ parce que b'a ko n'i ye politique tɔn belebele saba lajɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura siran ni jatigi
tigɛ o nambe ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'a sababu kɛ mun ye Dr Boubou Cissé ale min tun ye IBK ka premier ministre plein pouvoir ye ale ka wuli ka jɔ ni ka taa URD la fasiriba ko Boubou a tun bɛ samasamani na politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ a nata ADEMA kɔnɔ wa a nata URD la wa karamɔgɔ daba tun ma ɲa min kɔ Boubou a y'a ka minɛnw ta ni ka taa URD la fasiriba ko Boubou tale URD la a taara baara daminɛ yɔrɔ min na o de ye Mopti ye kɛrɛnkɛrɛnnen na Djene min ye yen section ye a kɛra secrétaire chargé aux questions économiques ye fasiriba ko a ko Boubou ka doni URD kɔnɔ kumakan fila tɛ koyi karamɔgɔ daba tun o de ye ni ka bolo ta ka da k'a kɛ masakɛ ye a ko ni URD ye Boubou kɛ cɛbɔ ye dabalani fɛɛrɛ fɛn fɛn kan ka kɛ Boubou k'a b'o bɛɛ lajɛlen sidɔn a ko malidenw k'u hakili da ko kelen kan a ko Boubou ale ka URD tagalen karamɔgɔ daba tun kun fila t'a la ko masakɛya ɲini don a ko n'i y'a lajɛ RPM maaw karamɔgɔ daba tun a kɛmɛ gɛlɛya ye sabu olu fana kun tɔgɔ fɔlen bɛ a ko ADEMA fana tɔgɔ fɔlen tun bɛ a ko Boubou ka taa URD kɔnɔ o na kɛ gɛlɛya ye RPM ale ni ADEMA ni URD ni ɲɔgɔn cɛ wa a ko siga kɔni tɛ min na maninfin kɔni na dimi ɲɔgɔn kɔrɔ min ye RPM cɛba dɔw bɛ yen olu tun ko an ti maa wɛrɛ fɛ ni Boubou tɛ ADEMA cɛba dɔw fana bɛ yen karamɔgɔ daba tun Boubou Cissé min ye URD ye Boubou Cissé o tuma Boubou Cissé a labanna URD la fasiriba ko a ko min ye ni politique tɔn saba ye a ko siga kɔni tɛ min na ŋaniya bɛ olu de bolo a ko Boubou ka URD taga karamɔgɔ daba tun a cɛkuma fila bɛ a bɛ taa fara olu kan n'o ye Maître Demba Traoré karamɔgɔ daba tun n'o ye Mamadou Igor Jara ye a ko n'i ye ni cɛ fila lajɛ ka fara Boubou kan o tuma min ye URD ye a bɛna a ka sugandili ta ka jɔnni kelen de sɛgɛrɛ a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye Maître Demba Traoré karamɔgɔ daba tun ko de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fasiriba ko Maître Demba Traoré hɔrɔn don o tuma bololankolon don a ko ladiri don sabu danaya b'a ni URD tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ nka ko foyi t'a bolo maninfin jigi b'a ka foyi t'a bolo a ko hɔrɔnya tɛ politiki kɔnɔ karamɔgɔ daba tun fɛn ko o de bɛ politiki kɔnɔ nka min ye URD ye k'u bɛ sɔn ka misali yira hɔrɔnya la zen na malidenw ye dɛ min ye Maître Demba Soumaïla bɛ fatu tuma min na karamɔgɔ daba tun ko jigisɛbɛ kumaba kuma ni Soumaïla cɛ tɔndenw o kuma cɛman fara musomanw kan bɛɛ y'a yira k'a fɔ a ye hɔrɔnya baara min kɛ o kuma k'u bɛ tugu a kɔ fasiriba ko Mamadou Igor Jara ale ni Dr Boubou Cissé karamɔgɔ daba tun ko ninnu fila bɛ dunan URD kɔnɔ u ka nali tɛ URD janya ye ko ye fɛn mun bɛna kɛ ta k'u sɛgɛrɛ n'o ye u bɛ se ka kɛ masakɛ ye cogo min na o tuma k'u ka nakun filɛ nin ye baara ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ Serge Bamba ale ka sɛbɛnni don Bajabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Bajabate i k'a dɔn awa gɛlɛya i k'a dɔn da kelen don nka n'a yɛrɛla ka taa i somɔgɔw kan a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn dusukun ni ka kamikami Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya Jara ko a k'i k'a dɔn gɛlɛya bɛ Moktar Wane kan nka munna gɛlɛya in bɛ ta ka taa da a furumuso fana kan Bajabate a ko i k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen bɛ ko kalama o de la jɛrɛjɛkulu min bɛ awa i k'a dɔn procureur ani notaire ni a b'olu kofɔ u k'o de ma association des procureurs et l'ordre des notaires Bajabate olu kɔni wulen bɛ ka kuma sa sabula Moktar Wane furumuso i k'a dɔn awa politiki ani Moktar Wane tun bɛ baara min na tiɲɛ don furumuso don nka i k'a dɔn a bɛ baara min kɛ notaire don o de ye Madame Wane Hawa Traoré notaire don Moktar Wane furumuso i k'a dɔn awa tile filɛ na gɛlɛya talen don k'a fana sɛgɛrɛ k'a kana bɔ so kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ bɔ ka k'a kalama sɛbɛnnikɛla ko Bajabate k'a dɔn ko in gɛlɛyara o tuma notaire ni procureur u ye sɛbɛn kɛ sɛbɛn min n'u b'a jira k'a fɔ jamana in ye sariya jamana de ye awa an bɛ démocratie de la min ye gɛlɛya ye i k'a dɔn ni politique gɛlɛya nana Moktar Wane kɔni i k'a dɔn u m'a fɔ o nka u baarakɛɲɔgɔn n'o ye Moktar Wane furumuso ye munna i k'a dɔn u b'a kɔli ka bɔ a ka taa ka caw la u b'a kɔli ka bɔ a ka taa magow la o tuma u bɛ diɲɛmaa ladɔnniya ni ka jamana faamaw ladɔnniya k'a fɔ camancɛ fanga i k'a dɔn a kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to sariya bɛ boli bɛɛ kan nka sariya bolili fana u kan k'u janto fɛn na fɛn min hadamadenya hakɛ ye min ye maanifin ni fɛn min ka kan i k'a dɔn bɛɛ k'i hakili t'o la o tuma min ye ayiwa Madame Wane Hawa Traoré i k'a dɔn notaire don k'a kɔle a tɛ se ka bɔ ka taa a ka baara la gɛlɛya min bɛ Moktar Wane kan o ka ta ka furumuso sɛgɛrɛ walima denbaya sɛgɛrɛ olu b'o sɛbɛkɔrɔ kɔ wa u b'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a sɛbɛkɔrɔ mɛn o tuma politikimaw n'u b'u ka baara kɛ walima ni kundili min kan ka da Moktar Wane kan furumuso nɔtɔ ye i k'a dɔn o tuma Madame Wane i k'a dɔn Hawa Traoré ni notaire don i k'a dɔn olu kɔni b'a ɲini diɲɛmaa fɛ i k'a dɔn ka bɔ ko in galama ni lafiya bɔda min bi d'a ma o ɲɛ ka ɲini nin kun ye sɛbɛn ye
an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ b'a tun wara ne bɛ n tigɛ don ko kuwa min ye le prétoire fasiriba n'o ye Birama Fall maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn karamɔgɔ dɔ b'a tun wara min ye courant rouge malienne ko sisi bɛ ka bɔ yen bi dɛ munna fasiriba ko a ko sisi bɛ ka bɔ yen dɔwɛrɛ tɛ dunko juguya sisi don a ko min ye a ɲɛmaaba ye n'o ye Abdurahmane Cissé ale ni baarakɛla caman bɛ u y'u gɛn ne ka wulusiw nɔfɛ fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun wara ɲɛma ale ka gɛnni a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de dunko juguya ye i n'a fɔ ɲɔ ɲalen bɛ an ka faso Mali kɔnɔ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maaw kɛlen ka danna ta ka di kan hakili ɲuman kɔnɔ min b'a to i bɛ se ka foroba baara labɛn karamɔgɔ dɔ b'a tun wara o baarakɛlaw ni k'olu ka nafolo ta k'o dun ko foyi tɛ b'o la k'i sigi ten ko ti bɛn jamana in kɔnɔ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye courant rouge malienne a sigira maa min fɛ o de ye Ala ma hinɛna Modibo Keyita Mali président Gale septembre kalo dɔ tile 13 san 1965 courant rouge a sigilen sen kan a kɛra sababu ye ni ka maninfin kalan k'u jo docteur baara la min ye hinɛ ni makari baɲumankɛ baaraw k'o caman boloda a ko n'i y'a lajɛ dɛmɛbaaw de bɛ wari di min b'a to courant rouge bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun wara n'i ye courant rouge wari a nacogo lajɛ a ko wari a tɛ bɔ jamana kelen na wari bɛ bɔ jamana minnu na o de ye courant rouge Belge France Espagne Danemark ka taa bila Suisse la karamɔgɔ dɔ b'a tun wara ninnu de b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ani kalakɛ kalakɛ jumɛn ne bɛnna kɛ wari bɔ yen naam karamɔgɔ dɔ b'a tun wara fasiriba ko n'o ye Birama Fall ye a ko ni nafolo minnu bɛ na faso Mali kɔnɔ nafoloncininw tɛ ko ye miliyɔn kasabi caman don a ko nafolo ninnu bɛ na nasira minnu fɛ a kan ka don a da fɛ a ko min ye courant rouge ye a bɛ san caman bɔ wariw tɛ ka don a da fɛ maa min bɛ yen n'o ye président Abdurahmane Cissé ye karamɔgɔ dɔ b'a tun wara k'a ye waleya dɔ kɛ a ko waleya a kelen tɛ janfa la a ko n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ de kan ka to ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ gouvernement fɛ n'olu farala ɲɛma ka janfa la karamɔgɔ dɔ b'a tun wara a ko janfa kɔni a bɛ kologirinya a ko n'i y'a lajɛ janfa in a nana nasira jumɛn fɛ nafolo mugu min dalen bɛ courant rouge kɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun wara u y'o labɔ dɔndɔn ni k'o nɛmu k'o ban o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mobili minnu b'u bolo ni ka baaraw boloda n'o bɛ t'i jɔ mobili ŋanaŋana 17 la u y'a bɛɛ lajɛlen tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i bɛ fɛ k'i ka wulu fa i bɛ fa nkalon da la a ko min ye mobili ninnu ye u y'a la tunu cogo min na karamɔgɔ dɔ b'a tun wara o de ye ko mobili ninnu kɔrɔla ko k'u bila réforme na réforme ye tiɲɛ ye a b'an ka baara kɔnɔna la nka sɔngɔ min kan ka da réforme kan karamɔgɔ dɔ b'a tun wara u m'o kɛ ko ye u y'a kɛ sa tilatilali de ye bɛɛ lajɛlen ka taa n'i ta ye so fasiriba ko a ko ni réforme ma ɲɛ k'a bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de bɛ wele k'a lajɛ ni bolimafɛn in ani min ka kan a bɛ san o sɔngɔ la a ko n'i y'a lajɛ ni Land Cruiser dɔ bɛ yen min ye ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Abdurahmane Cissé ale yɛrɛ kɔni y'o ta ni ka t'o jɔ a ka so o sɔngɔ yɛrɛ miliyɔn 7 ani 100 ani 40 ani dɔɔni karamɔgɔ dɔ b'a tun wara a y'o ta réforme na 120,000 600,000 fasiriba ko a ko Toyota Land Cruiser dɔ fana bɛ yen o fana sɔngɔ ye 7,811,000 ye u y'o fana ta réforme na 800,000 fasiriba ko min ye mobili ŋana dɔ fana bɛ n'o ye Land Cruiser fasiriba ko fana sɔngɔ bɛ t'i jɔ 5,323,000 la u y'o fana ta réforme na karamɔgɔ dɔ b'a tun wara u diyaɲɛ sɔngɔ la a ko n'i y'a lajɛ o n'a dama moto dɔw bɛ n'o ye DTw ye courant rouge mɔgɔw ka baaraw tɛ k'o kɔ a ko moto minnu fana bɛ ni 40,000 50,000 bɛ don o la u y'o ta réforme na 10,000 5,000 francs subhanallah subhanallah karamɔgɔ dɔ b'a tun wara fasiriba ko a ko min ye baarakɛlaw ye u y'u sigi ka Abdurahmane Cissé n'a jɛɲɔgɔnw lajɛ u ye kabako min kɛ courant rouge kɔnɔna la u ko abada nin tɛ bɛn fiyewu o tuma n'a dun k'a fɔ maa minnu kan k'u minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ olu fana da bɛ janfa jugu kɔnɔ sabu olu y'u niyɔrɔ sɔrɔ ka ban olu b'u ta da diɲɛma tulo kan Mali kiiritigɛlaw k'u k'a dɔn k'a fɔ min bɛ courant rouge kɔnɔ o de ye dunko juguya ye président yɛrɛ fɛ a ko Abdurahmane k'a mɛnna joli min na karamɔgɔ dɔ b'a tun wara n mɛnna ko la n tora la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ bɔ nin na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ prétoire kɔnɔ Birama Fall ale ka sɛbɛnni don Jabate an ka Tezara premier min o bɛ bɛn ni ka sɔrɔ ka segin ka na sisan Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ dɔ b'a tun wara n balan tɔgɔ bɛ di
Bojabate Menkeleku, Ikeleku, Seven, Nukama, le pays, Odo, Jamana, Ali, Seveni Keba de Mahamadou Jara, Odo, Mahamadou Ko, Kodi, Akwangata Yanfulla, Mumbe, Bois Eka don, Iwa Minye Siginwa ye, Ufila Nwanga Nyama, Alani Dukuloko Sababu, Dugu Saba, Abella Jilebi Danja Boy Yanfulla, Bojabate Kado Yangadi, Akara Kelebay, Maduru ni Tura Jangola, Matani Duru, Ulu Sebakoro Jogina. Bojabate akoni ko ta ka laje min yin dugu saban yi nin dugu saban yi ubi sigila ka cha sanja manye Bojabate nga dugu ko gela de flaka doni nyanje adjama abe yan folla jamana ka ako araba temeni ibaye ka fo min yin maduru ko ni olu ni torala ma chama seba ko jogina Bojabate ko inna na chugodi du ko manga de do o yaro aywa bavla kele kungulo fla o bavla laba be fara abarata ko imbe shara tugu fi ulu kuma na kula amena nga halbi naka bi ben maseka ke ni famo ma wuli ka joke ka chesirike Bojabate ni ngoni aywa mata dando ka so ke du kulo akele amanga abita laba fofo na mashi dingile dado shara tugu ka jabi yalema odema nyewa yalema odema jawye akoni du wolgo mangai wa ni ndamene na amma me fana koy noto obi sigila sanjama nyunwa na gelema do ni nwaje ako dugo flabe dugo mi nuka mako awasira juba katase mi nye komi sana Bojabate ni dugo infla bele jele ko ikado dugo lo nyutai abeni dugo fla de ni nyuanje danjela Bojabate ka do sanu bodinga babi afora ayaro sanu ka chakosobe ode kon dona ko sena o yalo sanu ko kuma na do fon fala o ko to bi gele Bojabate ka do awayo ma wore fana bi e ka do olu ka chike bugu fiado o sira korokaw yi sira korokaw ko samya bina sango sa olu bi chike yoro ina Bojabate olu fana ni dona kelela sebani kala ko abako manga gelera foka to de sabla sira korokaw samya ji bene olu anyini sa ka fo min woni nye awakene nyi mo ka boye obutu ka seneke oye ladai Bojabate ka do duwere be min nye awasira jubai sira juba Bojabate ka don olu kwani nye fe bele jileke ka manga bele jileke ka do akunye manye o amanye mingo sa ko ngone na gelea ka gelea fu laba tara kuma da ngenye nga awakire tigala otlo ka yanfulla akunga dugu mi no yo komisana yi ani dugu mi no ye sira koroy Bojabate nunu bele jile laba kwani nana dosa kele kwanu ngono Bojabate ka do kele mi na barka buena aya bla anda bla abi munaya bita munaya Bojabate ka do kuma barka nana bunya abunya ne aboduzugolo laba ko ni obona na bosa bamana marfa be minbulo bese be minbulo Bojabate ka do nana ke brisa nyami ko ni ngele awakabini muku ka ko ni bora Bojabate yangadi yenyi sebene kala ko e ka do abamugu shishi bitige kele barka bunya maduru ko ni vara o fama do ko ni mo boyi mvafe sebene kala ko olu onyi nga kuna foni na o yajina ka fo ko ngoni sebe ko badedo kasauka agela barika ka bu kosobe jango siru juma ani komisana Bojabate nunu bele jele ko tay dugugolo yi o min ye sira korokaw fana yi Bojabate olu ko ka chike bugu fiadu Bojabate ka do sira juba olu fana ya jira ka fo min ye sira korokaw yi ni ala yu ci ka ta seneke yi e ka do abibu da ko amabe Bojabate ni kuma dama da ni ngoni nana ke gela min barka bona kosobe dugu saba olu de karle do nyana yoro kele no fe sebene kala ko akika do yafo lamara samya do daina ni famo ma wuli ka joke Bojabate ko ingela lembe foka tuti ni ngunye sebanye anyami zalo ka bo ay wangi ni ga le pays kono jamana Karamogo da batungora ne bentike do kaba ko fa duniya fa faranka ba Karamogo da batungora angata wenzendugo o be sebe ngoro ani klebiche yo fasiri ba ko menye Dauda ejara samu gondorondo Karamogo da batungora kai jinyeto ka sabo ke banno fekele Allahu akbar fasiri ba ko ako ankoro kari temene no bena juin kalo kle mugani wolonvla so mada nege kanya shekin wati Dauda jara ale koni be munu salola ale koni snaka teme uka eki o alma mi ka foro karafe ako e bado de tuma folo la foro kono mo da batwara minye almami ka kabasun ye abika dum ba juru mado anakena juru koni klala okuma amurutira ninga do foro kono ba be foro dun to na ba dunte fasre ba ko min koni ye Dauda ya lesna ka beno almami ka foro ako ni jonka baye asna ka ba juru mne ninga dende kana na kasiri almami ka dala basirile almami ka dala min ye batigi yere no Dauda moro
u k'a ma ko kadɔkɛ kɔni o tɛmɛtɔla sina ka ba ye alimami ka da la a ko jɔn de ne ka ba siri alimami ka da la o kuma o fɔ Dirisa Jara min kɛra sababu ye ka na ni ba ye Dirisa kɔni y'a yira k'a fɔ ale de ye nana ni ba ye ko sabu ko ba ye alimami ka foro tiɲɛ ba ye foro tiɲɛ o tɛ batigi dɔn o kuma batigi f'a ka dɔn diyagoya min kan ka kɛ ko bɛɛ boloda alimami ale ni bonya ka kan o kuma maa min ka ba mana don alimami ka foro kɔnɔ k'o tiɲɛ o kuma ɛlɛ ni e diinɛ yɛrɛ taasira la i kan k'a lajɛ i bɛ se ka tɔrɔmɔnya mun d'a ma walima ka yafa ɲini a fɛ o kuma fɔ kadɔkɛ ye karamɔgɔ Daba-Tunkara ale kɔni ko a tɛ wari di bi a tɛ wari di sini o kuma ale ka ba ka bila joona joona ka taa n'a ye a ka so o kuma k'ale ma ba bila ka taa maa si ka kaba dun o kuma min ye ba minɛna ani batigi u ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o kuma a ma ɲa min kɔ u ye duloki bɔ ni ka masaran ka sɔ kɛta la mɔgɔw kɔni nana don ni ɲɔgɔn cɛ a y'a dabila aw ye denmisɛnninya kana kɛ kɛlɛkɛba ye o kuma ba ye foro dun o kuma batigi dɔnna ka ban k'o kuma nɔgɔyara ka ban batigi ka yafa ɲini foro dunna fɛ bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye o kuma batigi ko k'a tɛ bi a tɛ sini a tɛ yafa ɲini Fasiriba ko min ye ni dɔgɔnɔkɛ n'o ye Dawuda Moro ye a na kɛ ni minfɛnjugu dɔ tun b'a kɔnɔ sabu k'a tun t'a yɛrɛ ma o kuma u faralen ko ka bɔ ɲɔgɔn na ani ani Dirisa Jara karamɔgɔ Daba-Tunkara bolila joona joona ni ka taa ka so a taalen so a taara bese de ta beseda 2 a ko Dirisa ma Dirisa i ye kuma mun fɔ joona joona i bɛ se ka segin a kan n'i ye cɛ ye Dirisa seginna kan fo ka tila ka dɔ fara a kan a sina ka Dirisa kankolo lajɛ ni ka bese ka kun law Patisa tila ka jiga fɛ tuguni karamɔgɔ Daba-Tunkara kunya sabanan Dirisa y'i bolo jɛw ɲɛ o kuma o ye Dirisa bolo jogin o kuma min kɔni Dirisa a dara basi kɛnɛ na maaw kɔni kulola ni k'u bolo da u kun besetigi maa tɛna gɛrɛ u la karamɔgɔ Daba-Tunkara u ye wele bila Wɛnsɛndugu gendarme ma o kuma olu fana natɔla ye wele bila sapeur pompier maaw ma daliba dali olu ye Dirisa Jara ta k'u bɛ taa n'a ye Gabriel Ture la o kuma Dirisa ye diɲɛ to mobili kɔnɔna la min ye kadɔkɛ ye n'o ye murutigi yɛrɛ ye karamɔgɔ Daba-Tunkara gendarme y'a fɔsɔn o kuma min kɔni ye k'a sigi a ɲɛma jɔlen dɔrɔgu ni gulɔ min tun b'a kɔnɔ a ko k'ale ye mun de kɛ a bɛ dɔn n'a taara kaso ba kɔnɔ a b'a dɔn yen k'ale ye mun de kɛ karamɔgɔ Daba-Tunkara ale ye mun kɛ i ye min kɛ i b'a dɔn k'a fɔ o de y'i lase yan o kuma min kɔni joona joona u y'a bila ka taa n'a ye kasobonba kɔnɔna la ni k'a ka sɛbɛnw labɛn k'a bila kiiritigɛlaw kɔrɔ o kuma min kɔni ye banbatɔ ye n'o ye Dirisa Jara ye faali in kɛra karidon ntɛnɛndon o kuma a ka janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dara a ka denbaya la Wɛnsɛndugusigi kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fa duniya fanfarankaba Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila ka kɛ ɲini kɛ lamɛnbaw fɛ i k'a dɔn k'a tacogo la sabula k'a sisilen don murajugu ba nin fura ye sɛwalani o kuma k'u k'a lagwa ɲɔgɔnna sɛwalani n'i y'o naji forontomani sɔrɔ fitiridanni waati mura banna Jabate i k'a dɔn o kuma min ye sɛwalani ye an n'o sɔngɔ ɲini i k'a dɔn ayiwa n'o tɛ yanni sini fatiya cɛ kɔni ayiwa ni Ala sɔnna o de y'an ɲɛ inshallah o kuma ko bolo ka teliya awɔ Hamɛd Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛ la surafana t'o ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan o don ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ olu lakali Hamɛd Jakite Jabate Daba-Tunkara wa o salam